na mali tɛ ka nafa sɔrɔ a ka dugujukɔrɔ nafolo kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya sanu o ye Assimi Goïta Amina koba ye bi an ka jamana kɔnɔ. Ni an bɔra yen an b'a kun ɲɛsin hôpital du Mali kan a yira k'a fɔ ko finitigi dɔw dimi kojugu ko a ye docteur muso dɔ kɔni bolokuru fo ka a sanfɛ ni kari ka bɔ a da kɔnɔ. O tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ min ye école privée maaw ye olu kɔni ni gouvernement kɔni bɛnna bɛnkan dɔn kɔni kan. O tɛmɛnen ka bɔ yen Adama Ben Jara ni dɔw k'a ma Ben le cerveau ale kɔni bɔra ka ministre maaw kɔni jaabi. An balimaw aw bisimila ye an ka bi don kibaru kɛnɛ kan an bɛna da don ni kibaru ninnu kɔnɔna bolo ye. Kibaru fɔlɔ o bɛ tali kɛ Mali ka dugukolo ko kɔni nafasɔrɔ siraw kɔni kan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya an y'a fɔ an ka kuma daminɛ la tuguni o de ye ka fɔ sanu kun jumɛn na Mali tɛ ka nafa kɔni sɔrɔ a ka sanu kɔnɔna. Kɔnɔna la société fila kɔni bɛ yen nɔ n'olu kɔni ye rapport kɛ ka na di colonel Assimi Goïta kɔni ma. O société fila kelen bɛ Sénégal kelen bɛ Mali la olu ka rapport kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ ko kun min y'a to Mali kɔni tɛ ka nafa sɔrɔ a ka sanu kɔnɔna ko a kun kɔni tɛ fɔ ka ban. O kun kɔnɔna la min ye colonel Assimi Goïta ye ale yɛrɛ kɔni nisɔngoyara o kuma na fo a ye tabali kɔni gosi k'a jira k'a fɔ ko min ye dɔgɔkun nata ye ko jani conseil des ministres cɛ a ka ministre saba bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya premier ministre min sigilen bɛ courant ko ani jiko la ni ani dugukolo ko kunna ani ministre min sigilen bɛ wariko musaka kɔnɔ k'u k'u jilaja k'u ka plan d'action dɔ kɛ plan d'action min kɔnɔna la yɛlɛma bɛ se ka don Mali sanuko la cogo min walasa Mali bɛ se ka nafa sɔrɔ a ka sanuko la cogo min na ayiwa ni société fila ni o ye société Mali ta ale ni Sénégal ta ye olu ka rapport kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ colonel Assimi Goïta ye ko ni an y'a ta k'a lajɛ min ye société minière minnu bɛ Mali la ko san o san u bɛ u ka minɛn minnu san ka bɔ kɔfɛ ka na Mali la ko bɛ bɛn miliyari 1000 ma an ka jamana kɔnɔna na o de kun na min ye colonel Assimi Goïta a y'a jira k'a fɔ ko ni société fila ninnu kɔni ye u ka baara kɛ k'a tɔ tora ale kɔni ta ye ko olu kɔni bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ Mali sanuko a bɛ se ka ɲɛ ye cogo min na ayiwa o senfɛ min ye Mali ministre min sigilen bɛ wariko kɔni kunna ale kɔni bɔra ka fɛsɛfɛsɛli kɛ refondation assise y'a jira fana k'a fɔ ko an ka lajɛ sanu bɛ bɔ Mali kɔnɔ a nafa caman ka se ka se maliyɛnw ma donc a y'a jira k'a fɔ pour que k'o bila sen kan an ka lajɛ ministère des mines ani anw ministère des finances an ka baara ɲɔgɔnya kɛ ka miiriya kɛ ka mɔgɔ ɲini mun bɛ se ka n'an dɛmɛ baara in na pour que an ka lajɛ fɛɛrɛ mun bɛ se ka tigɛ pour que sanu in bɛ se ka briller maliyɛnw ye donc an ye o baara de kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ cabinet mun y'a ale sɔrɔ a tun kɛra appel d'offre ouvert international ye c'est le cabinet Iventus malien et le cabinet Mazars sénégalais olu de jɛra ka contrat in sɔrɔ donc u nan'u ka rapport présenté bi donc u y'a jira k'a fɔ baara dɔw bɛ yen baara dɔw kan ka changer sariya dɔw b'an bolo olu kan ka changer hakilina dɔw b'an na olu kan ka changer n'an y'olu changer Mali bɛ nafa sɔrɔ a ka sanubɔ la mun ka ca ni nin bɛɛ ye mun bɛ se k'a to vraiment maliyɛn bɛɛ nimisi bɛ fa mun b'a to Mali yɛrɛ budget fana bɛ se ka sa yɛrɛ kɔrɔ k'a sɔrɔ n'a ma kɛ ni mɔgɔ wɛrɛ ka ko ye hali impôt ni fɛn caman bɛ yen minnu yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛna dɔgɔya ala ni sanu jɔyɔrɔ la an ka fɛn kɔnɔna la parce que an y'a ye k'a fɔ code minier mun b'an bolo o de ye sariya sunba ye mun bɛ ta san hakɛ ni san hakɛ san 10 san 20 mun b'a to donc ni mɔgɔ bɛ na parce que dugu jukɔrɔ fɛn bɛɛ ye maliyɛnw de ta ye dugu jukɔrɔ fɛn bɛɛ ye maliyɛnw ta ye donc maliyɛnw de b'a décider k'a fɔ an bɛ nin di mɔgɔ dɔ ma a ka baara k'a kan ni sariya cogoya la ou bien ni sariya kɔnɔna la sariya mun b'o bɛɛ de kɛ o de ye code ye bon ni code bɛ yen sisan ni mɔgɔ min nana k'a bɛ baara kɛ convention bɛ signer n'o ye mais convention tɛ se ka code sɔsɔ ninnu y'a jira k'a fɔ dɔw yɛrɛ ka convention bɛ yen u y'a jira k'a fɔ ni code ni olu ka convention ni code ma bɛn olu ka convention bɛ ta o yɛrɛ senfɛ dɔw taara u taara attaquer fo Paris tribunal la u gagnera miliyari caman kow de don donc aujourd'hui ninnu y'a jira k'a fɔ an ka code in a yɔrɔ caman bɛ yen an ka sɛgɛsɛgɛ. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da bolo kan o de ka fɔ école privée maaw olu kɔni ni gouvernement kɔni jɛra ka u bolo di ɲɔgɔn ma u bɛnna bɛnkan dɔ kɔni kan walasa u bɛ se ka baarabilen in kɔni jɔ cogoya min na ayiwa kibaruya minnu sera mɔgɔ ɲɛ la u y'a jira k'a fɔ ko juma tɛmɛnen min tun ye mars kalo tile 20 ale ni 4 ye ministre min sigilen bɛ Mali kalanko kunna ale ni école privée maaw kɔni ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ ɲɔgɔn ye hukumu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko u kɔni bɛnna bɛnkan dɔ kɔni kan hakilila jiginna an b'a yirala k'a fɔ nin ye dɔgɔkun 2 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ min ye Mali école privée n'o ye kɛnyɛrɛye école ye kɛrɛnkɛrɛnnenya cɛmancɛ kalanso maaw ko olu kɔni tun bɛ dɔgɔkun 2 kɔni baarabila kɔni na ko ka sabu kɛ k'u ka juru kɔni tun bɛ an ka gouvernement kɔni na san 2021 ka taa bila san 2022 na
ko o juru kono ko gouvernement no oro kono meta milliard shegi kono ko nyongo kono aywa ay daga fo ko gouvernement ko juru sara wakati gouvernement aya gini ni ko na solo ulu école privé ma mu era kono biga uwa sariya ko to ure ka fo ko wa impôt and taxi ko na solo ko sara o do kumna école privé mo ulu kono ya daga fo ko ulu ka baraka ketu la ko tuma mi afara ko ka war sara ni gouvernement ko ma wala fo uri ko umma be manka o do kumna ko ulu kono te fo sara nga mi e ministre mi sigine me kala ko kono kumna ale kono ya daga fo ko gouvernement ale mina ni ma ko fulo ni ko ga juru kono sara nga ko dona nata mi e uwere ka akay o de ka fo ka uba impôt anu ka taxi sara ko ubo sara nu ma sara ko dona nata ko gouvernement fana mina ubu kama wala sa uba age kon tafa nga ame wakati mina ko bi ni ma ko fule nun kon bena fo ka ndola o de ko kunna ko mi e barabla mun kon bulu dare no ni ma ko fule nun ko o barabla nun fana jora aywa wote mene ka be hôpital du Mali ni alere Bamako faba docteur Sobado ko zanana mun kon do kon dimi ko juku ale ko ni docteur Muso do ko ni ti fo ga asan fe ni galo aywa kibara muslima ko nyala wulada na fo ko trata do mar kalo ki ba ale ni kele kon la ko hôpital du Mali kon la ko do ko ni kere ko mi ne ay ye docteur yera ko ni kon la ga ko so wa muso ko yara akoina sabla ko ene fini ila ka do gendarme do wa ko capitaine aywa ko ale kon tarani ade docteur sula ko fuka ade kon jelika aywa ko o jelta kon o kon la abenani docteur Muso do o kon ko mega jelika nga docteur Muso inga docteur ya koni kono la aya do ka ida ka fo ko bana do be dina nay abole do bana ila matafe ni do re ko ma ko so kon je ko de ko be de kunna o re kunna docteur Muso ale nya ikanto bana ba to ma ko aga nuna do nuna wala sa bana ko ni kana ila ma wala fe ke we alere sabla we docteur ko ni ga bara ko ni ke we ni be furakel do abela je ni kan ka nuna nuna wala sa furakel be sika ke to ka mina o ale ko ni we kuma kon sama nyongo je docteur Muso ya ida ka fo ko ale ko meta kuma nya fo anya mo we sabla ale sika barake ni kan ko ni ka o se fe mi ni capitaine ale ko dimna adu so ya kan ko ay docteur Muso ko ni ti anya da la fo ba asan fe ni ko ni ka o se fe mi hôpital du Mali ko ni nyamo go dangai ale kon mulla ka 70 mi e iri durati ko ni zandra mun ko ni ga direction ka 7 kon che ka ira ka fo ko ke wale mun kera ko ni ka ni para yoro ina o ke wale manja uri wa ulu kon mina bara bla akola sabla finitigi aye ayira ka fo ku fanga ba ale kon kama ko kon wale ata ka nyefi ulu kon ni dinyodo ko aywa wore kunna we seme ko ni ci ni finitigi numa mami kera sawbe kanike akanyangi sabla aye bara mike bara nyumate wa aisha dia soso ko atara ma do ko ni ko a bara yoro la ayira kon golo de ko ni fe kibara kunchela kibara wala mambruka da kuluka ori ka fo adama ben jarani ale re ko ni yele woro de ku sulera pa o nyamo ye no we shifu je guru do e no ko banga jamna ko nala wale kon bora ka ila ka fo ko ministre ma ko ko ni ka manda kon te no re anga jamna ko nala aywa o masra do re fe o de ka ila ka fo do ko kunte mene ministre ma ko ni sebe ko no o yuga kalo saba sebe ni ama fo ma o rapport kon nala o ye nyangi do ta ka nyasi mali fitu kuma ka ila ka fo ko ko ni bega marfa o sa ka di e mauma anika shia ko kole kon ke mali kon nala anika machama ko ni bone anina o se fe mi Abdel Diop anga kibara temene na ambora ka ko nu wala ka ira ka fo ko Abdel Diop ali bora ka ministre ma ko ni jabi aywa o jabi ni temene ka boy mi adama bene ali fana wulila ka jabi ni ke aya ira ka fo ko ubuna bo ministre ma kama wala sa ko ta ka bo anga jabi na ko aywa on ni anga je kama ben ko na me avril 2023 no est 10 ans jour pour jour ministre ma ga 10 ans ka jamana ko no yera wole da amena mobilisation paquet d'envergure nationale le 28 avril pour exiger que le ministre a mandat de renouveler au mois de juin. Au Boli Baboro le 28 avril, Mali Fanta Aninani, le ministre m'a dit que Sabadell. A Dafale, a Bedafale. Le ministre m'a dit que rapport comme il m'a dit, nous avons Kalo Saba. Au rapport pour parce que nous avons Kalo Saba, projet blanc dans le gouvernement fait quoi. Nous avons gouvernement fait gouvernement baladie. Boluga avis ni ngalekala na soroka publié au projet minana abla job yo de jabi le ministre des affaires étrangères nyalu ba ko era ko abla job ya jabi abe talige munga ministre era ka bara kuriga fa ko ministre na ku yemi dro ministre na ku pour ka terrorisme
ni insécurité de développer olu ka se ka maintenir cogoya min na olu yɛrɛ nakun ye de ka instabilité de maintenir parce que c'est de ça que olu bɛ exister donc olu bɛ baara o baara kɛ o ye ka instabilité de maintenir mais n'u bɛ na u b'a fɔ ko mission de stabilisation pour ka mɔgɔw ɲɛnamini quoi dɔw fana bɛ da o la u bɛ tugu o de y'a to u ka rapport la n'i y'a lajɛ u b'a fɔ Mali wolomasiri tabagaw tɛ jo sariyaw bato denmisɛnninw ni musow ka hakɛ kɔlɔsi et que u bɛ silasa de la n'o ye génocide ye ani exaction caman u b'olu de ta k'o kɛ ka Mali gouvernement sɛgɛrɛ u y'o baara min ta ka Mali wolomasiri tabagaw sɛgɛrɛ Abdoulaye Diop ka jaabi la i b'a faamu tigitigi ko de bɛ lɛntiri in kɔnɔna na wa u y'u ka daluya kɔsɛbɛ mun na Abdoulaye Diop y'o ɲininkali de tɛnku u la ko aw ko a y'aw ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ an bɛ fɛ a k'aw ka sources yira an na an ka da la ni mɔgɔ bɛ se k'i sɔnni sigi a kan k'olu ka sources bɛ sɔrɔ cogo di u ye cogoya 5 de fɔ ko fɔlɔ ko déclaration minnu bɛ kɛ c'est-à-dire o misali dɔ ye mun ye parrainage bɛ to ka déclaration kɛ yan ko communiqué minnu bɛ kɛ ADEMA bɛ communiqué kɛ ko source étatique ko jamana yɛrɛ bɛ to ka minnu bila DIRPA ka communiqué k'u b'o communiqué ta ko ONG olu yɛrɛ bɛ ONG minnu financer k'olu bɛ to ka kuma min fɔ ani 5nan k'olu bɛ se k'u to États-Unis ko ka dɔ wele ko tigi yɛrɛ ka lakana kama k'u b'o ka anonymat préserver ko sigida yɔrɔ bɛ se ka bɛn par exemple Mura ma dɔ bɛ to sisan New York ka téléphone ci dɔ ma Mura ko mɔgɔ minnu fagara o ne ko e b'u dɔn wa u b'a fɔ awɔ ni du jaralakaw ka cɛnni kun b'a la Keyitalakaw ka cɛnni b'a la Barilakaw ka cɛnni b'a la ko k'o min fɔ ko wasara olu ye pour que ko ka se k'u ka rapport kɛ u yɛrɛ ka lettre kɔnɔ o de b'a kɔnɔ Abdoulaye Diop y'o de fɔ ko mɔgɔ bɛ se ka da nin na k'i bɛ kala sigi nin kan cogo di ko ani u yɛrɛ bɛ mission d'enquête dɔ wuli ko ka taa terrain dɔw sanfɛ yɔrɔ minnu na ni MINUSMA sɔrɔsiw bɛ se k'u lakana u ka taa o yɔrɔw la k'u bɛ taa o yɔrɔw la u yɛrɛ bɛ taa enquête kɛ terrain kan ka yɔrɔw lajɛ donc ka recherche scientifique kɛ k'a dɔn bakuruba la waleya jumɛnw kɛra terrain sanfɛ la ko ninnu de ye olu ka kunnafoniw sɔrɔ cogo ye pour que u ka rapport bɔ o ye rapport fara cogo ye ɲɔgɔn kan kabini yen fɔlɔ i b'a dɔn ko jaabi min dɔnnen don kabini a jaabi yɛrɛ ma bɔ i b'a jaabi dɔn o de ye MINUSMA ka rapport ye kabini a ma bɔ ɲuman tɛ se ka bɔ a kɔnɔ ka ɲɛsin Mali sɔrɔsiw ma ɲuman tɛ bɔ a kɔnɔ ka ɲɛsin Mali ma parce que dɔrɔn MINUSMA ye Faransi de ye wa Faransi de y'anw ka gɛlɛya dilan a bɛ ka bɔ a la anw y'o gɛn a sen nunkun kan k'o dili sarannen to an ka jamana kɔnɔ n'o ye MINUSMA ye jagoya a bɛ bolo kura ninnu jagoya de y'o ye tant qu'an ma MINUSMA bɔ an ka jamana kɔnɔ an bɛ ka fɛn o fɛn kɛ tɔ k'a jɛ de don o de la u ka rapport laɲini ye mun ye laɲini bɛ rapport kɔfɛ a bɛ fɔ fɛn min ma ko embargo sur les armements c'est-à-dire Mali kana se ka kɛlɛkɛminɛnw san parce que ko Mali bɛ ka ni kɛlɛkɛminɛnbaw san ko ka taga siya dɔw de faga ko fulaw ba ni surakaw kosɛbɛ u y'o de fɔ ko Mali bɛ ka ethnie dɔw de ciblé n'i ko Mali bɛ ka ethnie minnu ciblé u ye fula ani surakaw u b'o de fɔ o kɔrɔ Mali ka bali kɛlɛkɛminɛn san na o y'a laɲini dɔ ye a laɲini dɔ ye mun ye ka Mali sɔrɔsiw galabu faga parce que ni e bɛ ka faga mɔgɔ min fɛ o retour Diop y'o fana souligné a ka fɛn kɔnɔ ko mais u tɛ ka mɔgɔ ninnu bɛ ka faga cogo min kɛ Mali la kelen k'u to o fɔ fila k'u tɛ Mali armée fo Mali armée bɛ ka sanayɛlɛ min kɛ k'u tɛ Mali armée fo donc bakuruba la ka sɔrɔsiw galabu faga pour sɔrɔsiw kana continuer ka jugu kunte o baara ɲumanba min bɛ sen na ka se k'o galabu faga sabanan o ye jumɛn ye ka se ka personnalité militaire autorité militaire ka se k'olu incriminer devant la cour politique. Ayiwa an balimaw ni ne kɔni tun ye an ka bi don kibaru ye ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulumajɔ la aw k'an bɛn an ka don kibaru wɛrɛ kɛnɛ kan.